Ami aw fo ka wale ɲuman ko aw bisimila Seri Fila TV bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ni diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ ko nin ye a kuma selen ye ka daminɛ ni Kayi mara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafula bɛ cercle la ka bɛn ni Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli sankunbɛn ɲaɲanu ye tako 58 Septembre kalo tile 22 san 2018 Bafula bɛ lɔkɔliden minnu bɛ Bamakɔ Mali faaba la sanfɛ kalandenw ni cɛmancɛ kalandenw u ko u ka tɔn ma ko la lumière olu ye 22 ɲɛnamaya Bafula bɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bafula bɛ kɛnɛba kan min ye bolininjɛ marathon o bolodara ni ka laban ka ɲajɛ kɛnɛ caman sigi sen kan Bafula bɛ cercle ma ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen dafalen kun bɛ a kɛnɛ kan an ka maa minnu kun bɛ Seri Fila TV jabarani tɔgɔ la o ye Amadu Jalo a n'a ka jatala Abdulayi Sogodogo nka kuma ka bɛ lase maa min fɛ Amadu Kamaradu. Tangani Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ni ɲinɛya san 58 o ɲaɲanu ye Bafula bɛ mara n'a dafɛdugu bɛɛ lajɛlen matoko ni kulonba in kɔnɔna na o kadara kɔnɔ u ye senama boli dɔ boloda cɛw ani musow ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka kulon sɛbɛkɔrɔja min bɔra mayin na ka taa bila Bafula bɛ n'a furancɛ bi jɔ kilomɛtiri 6 bɔɲɔgɔnko ma cɛ ani musow yaasa ka yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen dama ka kan Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲaɲanu na ni ka sɔrɔ ka jɔnjɔn ta ka di maa saba fɔlɔ minnu jɔyɔrɔ bonyana ni ɲɔgɔndan in hukumu kɔnɔna na minnu dira Jafar Tarawele ni ko denfaya tun b'ale bolo n'a denba tun ye Awa Sidibe ka fara Sanba Kulubali n'ale fangayini jɛkulu PRVM fasoko ale secrétaire général wa Mayina ka den don ni ale yɛrɛ tun ye kulon in maa welelen n'an b'a wele ko invité d'honneur. An ka bi sɔgɔmadena kun activité kun ye min ye an ye boli kɛ cɛw ni musow cɛ ni mi gagné an bɛ prix d'u ma ne bɛ Bafula bɛ bɛɛ fo dugutigi n'a ka jamaw ani maire ani sous-préfet u y'an dɛmɛ kosɛbɛ an b'u bɛɛ fo me Seri Fila TV fana fo Samba n'a ka jamaw aw y'an dɛmɛ kojugu. An b'aw ladɔnnen k'a fɔ ko baaraw caman bolodara ni yɛrɛmahɔrɔnya hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ka jeux min labɛnna Bafula bɛ sanfɛ kalanden ekɔliso minnu bɛ Bamakɔ yaasa ka kulon sɛbɛkɔrɔja Bafula bɛ denmisɛnninw bolo ani u ka laadalafɛn kɔrɔw olu n'a ɲɔgɔnnaw caman minnu b'a fɛ ka si latunu ka na n'u bɛɛ ye janko ɲina kana kɛ an ka kɔrɔlenw kɔ nin waleya ninnu jɛra Bafula bɛ marabagaw ni ka sɔrɔ ka layidu ta ko u na denmisɛnninw dɛmɛ u ka hakilinaw an'u ka baara bolodaliw na Bafula bɛ kɔnɔna na. N bɛ se ka mun fɔ denmisɛnninw ye sira de yira mɔgɔkɔrɔbaw la mɔgɔkɔrɔbaw de tun kan ka nin initiative ta ka 22 septembre célébrer parce que 22 septembre ye date min ye date gansan tɛ an ka jamana kɔnɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya o date de don o hakili jigin de ko don donc ne bolo mɔgɔkɔrɔbaw de kan k'o sira yira denmisɛnninw na mais ni denmisɛnninw de bɛ initiative ta hakililaw ta o sira la ka baaraw kɛ o taga sira la ne kɔni bolo foli de kan ka bila denmisɛnninw ma n bɛ se ka mun fɔ mɔgɔkɔrɔbaw ye mun y'a damina mun ye dɔ kɛ n'o ye madame n'a ɲɔgɔnnaw n'a parrain mɔgɔ fɛn fɛn ye denmisɛnninw dɛmɛ pour que u ka nin événement ka kɛ n ka foli b'u ye. Je tiens d'abord à remercier non seulement notre parent an ka parent min bɛ Bamako n'ale bɛ Seri Fila la n'o ye Samba Kulubali ye donc vraiment a bɛ jɔyɔrɔ min na anw denmisɛnninw ye cercle ye parce que n'i y'a ye u ye dɛmɛ kɛ ne de ye Samba yɛrɛ wele ka ɲɛfɔ Samba ɲɛna n ko denmisɛnninw b'a fɛ ka nin fɛn in organiser n b'a fɛ a k'a bolo da o kan donc Samba ye o ɲuman min kɛ je peux dire que a y'a kɛ ne ye a y'a kɛ denmisɛnninw ye Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala k'a to an kɔnɔ au-delà de cela parrain ye comment dire dakuruɲa fila min fɔ ɲɛna donc ko n k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna la ko k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna min ka gɛlɛn u bɛ kalan na Bamako donc u ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ olu bɛ yen déjà an bɛ se k'a fɔ olu familiarisera dɔɔnin mais u dɔgɔnin minnu bɛ taa donc u k'u hakili to u la kosɛbɛ Ala ka association Ala ka sijan d'a ma Ala k'u bɛnnen to donc Ala k'a to san wɛrɛ association in ka ɲɔgɔnna organiser tuguni. Ne bɛ min fɔ association mɔgɔw ye u k'u cɛsiri u ka baara la u kana décourager san o san 22 septembre la an ka ɲɔgɔnna caman kɛ ne bɛ min fɔ Bafula bɛ n cɛ n'a muso ye 22 septembre bɛɛ k'i présenter nin bori in. Dɔnkili dumanw dɔnsen dumanw ani kulo ni yɛlɛ olu kɔni kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin kulonba in senfɛ minnu ye jama sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya min bɛɛ lajɛlen bɛ don Mali ka san 58nan yɛrɛmahɔrɔnya o ɲaɲanu na k'an bɛn k'o boloda ni Ala sɔnna ma san nataw la.
Yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sangunbɛ ɲaɲaningele kadara kɔnɔ an bɛ taa Masinakaw fɛ san 58 sɔrɔlen yɛrɛma hɔrɔnya la Masinakaw y'o kɛ nisɔndiyakoba ye ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 22 ye a kɛra Masina kɛnɛba kan min ye ladala ɲɛmaw ye ka taa se diinɛ ɲɛmaw ni Masina cercle ma ɲɛmaw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ ka dakun kun ye fɛn min ye o ye malidenw ka segin ɲɔgɔn ma bɛn ni basigi o ka nati Mali jamana kɔnɔ o kun ye laɲini ye Kurumboli fɛnɛ kɛra ko in na fanba dɔ fɛnɛ ye Fatumata Yaya Kane bi Sadio Sidibe ni Ibrahima Kulibali ka baarakɛlen lase. Ni ye ladala ko ye Masina cercle denw bɛɛ bolo i n'a fɔ san o san u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ɲɛnajɛw kɛ i n'a fɔ ɲinan ta atako 58 san 2018 walasa ka dɛmɛ bolo ta ka ɲɛsin u ma dɛmɛbaga jɛkulu caman ye u seko n'u damayiraw kɛ Masina cercle denw ka 22 septembre ɲɛnajɛw ka se ka sira sɔrɔ o sen fɛ u ye u ka nisɔndiyaw yira ani wulikajɔ caman nin baara in ka se ka to senna Masina cercle kɔnɔ. Nisɔndiyaba de bɛ ne na parce que ne nana ASDAP ne ni n tɔɲɔgɔnw nana ASDAP de représenter yan nɔ ASDAP Masina mairie de sera anw ma ka requête s'an ma k'a fɔ ko k'an k'u dɛmɛ 22 septembre don pour k'u ka se ka u ka ɲɛnajɛ kɛ o sen fɛ an ye $3 d'u ma pour k'u ka se k'u ka ɲɛnajɛ kɛ parce que an bɛ Masina a mɛnna depuis 2015 an ka programme dɔ bɛ yen nɔ n'an b'o wele ko kɛnɛya ni maaya hakɛw sabatili min bɛ musow ni denmisɛnninw ni cɛw bɛɛ ka bange lafiya kama ani an ka programme wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ min ye assistance alimentaire saisonnière ye min bɛ déplacer u ani dɛsɛbagatɔw dɛmɛ dumuniko ta fan fɛ donc comme an bɛ Masina mɛnna an fɛnɛ ko fo an ka Masinakaw dɛmɛ u ka 22 septembre la parce que ɲɛnajɛba de don Masina. Bon ne nana nin kɛnɛ kan bi n ka ministre ka sababu la n'o ye Amadou Konate ministre de la solidarité et de l'action humanitaire Masinakaw y'a kanu k'a fɔ ɲɛnajɛ a denfaya u y'a ta k'a d'ale de ma mais puisque danaya dara kan Masinakaw fɛ a ye ne sugandi ko ne kana ka a jɔyɔrɔ fa ka a fɔ u ye bonya min d'a kan a bonya diyara ye vraiment a b'u fo a b'u waleɲuman dɔn donc n ka na ka ŋaniya yira kɛ ka jɔyɔrɔ fana fa pour que k'a yir'u la k'a fɔ u bɛ fête min organiser la Ala ka jidi u bolo san caman a ka dawula sɔrɔ min fana ka bon ni ɲinan ta ye donc ka yira k'a fɔ gouvernement fana b'u kɔ pour que k'u dɛmɛ wasa an ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ a bɛ se ka jɛnsɛn Mali fan 14 na cogoya min na Masina dɔnnen don n'o ye donc u ye min yira an na nisɔndiya de yira an na nin kɛnɛ kan an ye min ye an ye jama bɔlen ye an bɛ heure min na bi o ma maaw bali u ka to nin kɛnɛ kan k'u ka nisɔndiya yira o bɛ fasoden ɲumanya de yira. Kɛnɛ in maa welelenw y'u ka ɲaɲaniw n'u ka nisɔndiyaw yira. Hakilila min bɛ na sentiment min bɛ na sisan yan depuis san 50 ni san 8 o sentiment kelen de b'an na. Masina san o san 22 septembre ye ɲɛnajɛ de y'an fɛ yan donc o ɲɛnajɛ kelen don an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana ye an ka kabila ye Ala ka bɛn bɛn a kɔnɔ Ala ka hakilila ɲumanw don a kɔnɔ Ala ka taaɲɛ don a kɔnɔ Ala ka basigi don a kɔnɔ. Fɛn min ye sigida ɲɛmɔgɔw ye u ye bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin dɛmɛbaga jɛkuluw bɛɛ lajɛlen ma Masina cercle ka 22 septembre baaraw la. 22 septembre ye ne nisɔndiya kosɛbɛ parce que maire y'a fɔ cogoya min na depuis ne yɛrɛ bɛ 22 septembre célébrer ma yan ta ɲɔgɔn ye fɔlɔ jama bɛɛ bɔra a yɛrɛ ye jama ye nin ye nisɔndiya jama ye nin b'a yira k'a fɔ Masinakaw bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛ u b'a fêter ka tɛmɛ Mali bi yɔrɔ bɛɛ kan maire y'a fɔ cogoya min na donc nin ye nisɔndiya ye ka se o ma nin ye foli ye ka se o ma parce que vraiment ne yɛrɛ bɛ ye ma ye ça m'a impressionné a impressionné ma deli ka ni ɲɔgɔn jama ye fɔlɔ 22 la b'a yira k'a fɔ bɛn bi yan hɛrɛ bi yan malgré que ji donna dugu kɔnɔ dugu mɔgɔw y'a préféré population y'a préféré y'a ɲini ka bɔ ka na 22 fête kɛ ka kɛ ka ja ka kɛ nisɔndiya ye ka kɛ ni hɛrɛ ye donc b'a yira k'a fɔ vraiment hɛrɛ bi yan nɔ Masina. donc an nisɔndiyalen don bi an sewalen don parce que an bɛ yɛlɛma hɔrɔnya fête kɛnɛ kan yɛlɛma hɔrɔnya seli Masina ani yɔrɔ caman tɛ kelen ye d'abord kɛnɛ kan an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma
ka foli lase an ka administration mɔgɔw ma ka foli se an ka dugutigiw ma ka foli se an balakaw ma ka foli se jeunesse ma nin kɛnɛ in fɛnɛ kan an bɛ an ka karamɔgɔ fo kosɛbɛ parce que discours la an y'a fɔ Seri Madani Ayidara an b'a fo kosɛbɛ a donna Masina jigi kɔrɔ o de kama an ka kumaw la a kɛra ɲinɛ an dun bɛ ɲinɛ de la donc wajibi ye an k'o foli kɛ a ye ka mɔgɔ naba bɛɛ lajɛlen fo ka Masinaka bɛɛ lajɛlen fo Masina bɛ lahala mun kɔnɔ bi k'a ye ko anw ka dugu 17 an bɛ don min ko bi tɔɔrɔ b'u kan ji donnen don fan bɛɛ fɛ dugu bɛɛ bɛ ji la yɔrɔ inondelen don mais n'a ta bɛ jamana kanu kama o y'o bila ka na jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya fête la donc an b'an ka dugu bɛɛ lajɛlen fo donc gɛlɛya kama gɛlɛya bɛ yen k'o dɔn ka tila ka na nin fête o de kama n y'a fɔ kuma la Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya dɔnnen don Masina ale Bamakɔ ye a dɔnnen don Masina Mali capitale régionale bɛɛ ye donc an b'a ɲini gouvernement fɛ a ka a sen don 22 septembre yɛrɛma hɔrɔnya fête la Masina o de ka di anw Masinakaw ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lajɛ in laɲɛnamayara ni nisɔndiya fɛn caman ye i n'a fɔ laadala ɲɛnajɛ fɛnw ka se Mali darapo yɛlɛni ma ani denmisɛnninw ka nisɔndiya kulonkɛw Masina cercle dugumisɛnnin 22 la ɲɔgɔndan kɛra olu fana ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye défiléw ye maa 3 o garisɛgɛ donna a lajɛlifɛn ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa fɔlɔ 40,000 tara ka di o ma ka mɔgɔ filanan da o kan ni 30,000 ye ni ka sɔrɔ ka 20,000 di mɔgɔ laban ma. Ayiwa nin kun ye ɲajɛw ye an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayaso fédération Ansardine international FADI walasa ka commission minnu ni olu bɛ a kɔnɔ jɛkulu mankanw don k'u ma ko sous commission minnu ka baaraw ɲɛsinnen don labɛnw ma ka se k'olu ka dɔntaw ka wuriya maaw bisimila cogo la dɔnta ka wuriya kɛnɛ sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na jɛkulu mankan min bɛ wele ko sous commission accueil hébergement et restauration maaw bisimilali ni u ladonni ni u dumuni ni jɛkulu mankan olu ka dɔntaw ka wuriyara a bɛ don fɛn min ka dara kɔnɔ ɲɔgɔn bɛbaw minnu bɛ labɛn silamɛya dɛmɛtɔ Ansar fɛ a baaraw bɛ se ka nɔgɔya sous commission in bolo cogo min Alhamidu Badini n'a ka jatala Baba Keita olu kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la ka bɛn ni ntɛnɛn septembre kalo tile 24 ye Bangɔni Janginɛbugu la FADI yɛrɛ siège la ni o ye a jabala ye. Walasa ka tɔndenw ka dɔntaw ka wuriya cogo min na fédération Ansardine international ka lajɛbaw baaraw ka se ka labɛn nɔgɔyaw kɔnɔ o de la u ye tile 3 dɔnniya ka wuriyali kɛnɛ dɔ sigi sen kan maa 50 ɲɔgɔnna o bɛna lakalan fɛn min ye dunanw kunbɛli ani u bisimilali fo ka taa se u ka dumunikow ma. Ni tile 3 in kɔnɔ an b'a fɛ ka kalanbolo min na su mɔgɔw kunbɛn ko ɲuman yɔrɔ fosi tɛ kunbɛn ko ɲuman bɔ dɛ n'i ka dunan nana k'a kunbɛn k'a bisimila ka ɲa ko bɛɛ b'o kɔnɔ a b'a hakili sigi. Kalan in tɔnɔbɔbagaw ye nin miiriya in tare kosɛbɛ ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna nɔgɔyaba de don dunan nataw ka gɛlɛyaw wulili la Ansardine international ka ɲɔgɔn kunbɛba ninnu senfɛ ni o dɔ ye mawuludu ye ziyaraw bɛ o la ani Ansaru ka kalo 3 sigi ni o ye convention ye o n'a ɲɔgɔnna caman. Bi ɲɛmɔgɔ sɔnna k'an bila tile 3 kalan na inshallah tiɲɛ yɛrɛ la n'an ye nin kalan in kɛ ka fori yɛlɛma bɛ don an ka baara la e yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ ko c'est à dire Ansaru chaque fois événement b'u bolo. An de bɛ mɔgɔw accueillir ni formation ta na yɔrɔ a cɛ ka jugu dɔɔni inshallah an bɛ ɲɛmɔgɔw fo la ka waliɲuman dɔn o ye baara min kɛ a diyara n ye a bonyana ma fo ka fɔ a to ten. Waati bɛɛ dunan bɛ ka jigin an kan u kan ka bisimila u kan dumuni kan ka d'u ma cogo di u mago bɛ dumuni sugu jumɛn na a kan ka kɛ waati min na fo an k'o dɔn a n'a kan ka labɛn waati min pour que an n'an karamɔgɔ ka se ka nisɔndiya waati b'ale bɛ ka dunanw bisimila waati bɛɛ bon an yɛrɛ kan k'an cɛsiri u ka dumuniko bɛ ɲɛnabɔ cogo min lafiya la. U sago bɛ sɔrɔ cogo dumuni ko la u mago bɛ dumuni qualité minnu na bon a kan ka labɛn cogo o cogo o bɛ labɛn ni formation ye an sigilen bɛ k'o kɔnɔ o ka kan kun pour que an ka so la an ka se k'o kɛ an n'an karamɔgɔ ka nisɔndiya. Cakɛda misɛnmanin minnu ni olu sigilen don tɔn kɔnɔna na lajɛ ninnu labɛn cogow kama ni o ye sous commission ye o ɲɛmɔgɔ ka dɔnniyaw ka wuriyali ye fɛn ye min ni o bɛ tali kɛ fédération Ansardine international ka hakilinaw kan. Bi formation bi do cadre min kɔnɔ o de ye an ka baarakɛlaw dɔ bɛ se ka fara u ka faamu kan cogo min na min b'a to baara bɛ se ka ɲɛ u bolo ka taa fɛ cogo min na a bɛ don cadre de kɔnɔ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na bi formation ɲɛsinnen don bonda min ma an b'a fɔ olu ma ko accueil hébergement et restauration n'o de ye an ka tɔn kɔnɔna la mɔgɔ minnu ka baara ɲɛsinnen don dunanw bisimilali ma o bisimila ko ɲuman ani minnu ka baara ɲɛsinnen don dunanw ka dumunikow ma
voilà bi formation ɲɛsinnen no o bonda fila de ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ dɔnniyali kawuriyali kɛnɛ wɛrɛw sigira sen kan ka ɲɛsin sous commission wɛrɛw ma ni laɲini ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye fédération ansardine international ka laɲiniw ka sabati. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw la Burkina Faso ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u ye san saba kɛ Bamanji wale kɛlɛli la. O kumana tɛɲɛ min kɔ fɔ yɛlɛma ka don sariya dɔw la ka na ni jɛkulu wɛrɛw ye jɛkulu minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka Bamanjiw kɛlɛ. Ministriw ka ladala lajɛ min dɛmɛna kɔsada in na ni u kama ko conseil des ministres senfɛ u ye sariya sen ta k'a jira k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛna sigi sen kan jɛkulu min bɛ wele ko brigade spéciale d'investigation anti-terrorisme et de lutte contre la criminalité organisée a ka baara bɛna bɛn fɛn min ma o ye Bamanjiw kɛlɛli ni manganiya jugu minnu bɛ sɔrɔ minnu zaal'u la dancɛw la ka maaw tɔɲɔ ka se k'olu kɛlɛ. Wa lakana tigilama Burkina Faso jamana kɔnɔ olu yɛrɛ kɛmɛ ka wuli ka jɔw daminɛ ka ba a sigiliko la sen kan walawalali bɛ kɛ an ye a ko kunkan maa min fɛ Amadu Kamara don. Jango ka fanga di banbanci kɛwalew ani maamurutilenw olu ka waleya jugu kɛlɛli ma Burkina jamana kɔnɔna na ni sariya galen tara ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye min kɛra Alamusa don n'a dangɛnɛra jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen min bɛna fu siri nin waleya jugu ninnu na Burkina jamana kɔnɔna na kɔrɔfɔ in saradara jamana gouvernement ka babu sentigi fɛ a ka laseli dɔ senfɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu waleya kɛrɛnkɛrɛnnenw don yaasa ka nin wale jugu ninnu k'u kɛlɛ fɔ ka se a dan na Burkina jamana ka fara farafinna cɛncɛnka jamanaw ani minnu bɛ dancɛ la i n'a fɔ Mali, Niger nin bɛna kɛ sababu ye ka Burkina jamana a k'i jɔyɔrɔ fa nin waleya jugu kɛlɛli la farafinna woroduguyanfan a n'a cɛncɛnka jamanaw kɔnɔna na a sabu kɛ binkanikɛ waliw ani tiɲɛni jugu ni ka bi mɔgɔw kan olu n'a ɲɔgɔnnaw caman o ɲɔɲalen bɛ bi nin wɔrɔ kofɔlen ninnu na an b'aw ladɔnnen k'a fɔ ko Burkina woroduguyanfan waleya jugu minnu kɛra yen nin wagati laban ninnu na a ma dogo maa si la sabula a tiɲɛni barika bonyana wa jamana ɲɛmɔgɔw ka fara afinitigilakaw u bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka wuli kajɔ bonya k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa fura ka sɔrɔ nin degun ninnu na Burkina a n'a dafɛ jamanaw la k'a yira k'a fɔ ko nin waleya min talen filɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka bɛn ni ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye k'a ye jamana kɔnɔdenw nisɔndiya sabula wagati min na kunnafoni bɔra ka bin bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen y'a faamuya k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu ye ka Burkina jamana a k'i ɲɛ don banbancikɛ walew olu kɛlɛli la wa a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye bolimafɛn sen filaw a n'a sen sabaw k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 19 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 5 5h du matin olu kana boli Burkina nin wɔrɔ kofɔlen ninnu na waleya in bɛ don lakana sabatiliko ɲuman ani jamana ka basigi kan. Ne kun ye Amadu Kamara ka walawalali ye Gambi jamana kɔnɔ hali bi farafinna tile bɛ yanfa jamanaw do jɛkulu min bɛ sigi sen kan ka se ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ne yafa bɛ kɛ ɲɔgɔn ma yafa ka kɛ ɲɔgɔn ma nka joli fana tɛ suma nɛ ka u k'a ma ko commission vérité réconciliation maa minnu fana tɔɲɔna ni olu dɔw fana ka hakɛw kan ka jɔ u ye ni o ye réparation ye k'o fana boloda i n'a fɔ Adama Baro don min a bɛ sigi fanga na Gambi a kun y'o layidu min da o bin bɛ ka don ba la bi n'a ma ɲa k'a fɔ Yahaya Jammeh ye san caman fanga de kɛ Gambi jamana kunna san caman fanga in senfɛ maa minnu ni a kun tɛ kunlenna kelen na olu caman dɔɲɔna ka hadamadenya buruja walew ta ka u sɛgɛrɛ o de kosɔn Adama Baro a y'a yira k'a fɔ nin jɛkulu in ka kan ka sigi sen kan ka se ka kuma don maaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ayiwa kunkolola sumuni nɛɛma nato ka bɔ bɛɛ farikolo n'a lafiya octobre kalo la san 2018 jɛkulu in a kan k'a ka baaraw daminɛ nka kabini kelen maaw welela Banjul la Gambi faba dafɛlaw la ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 22 ye bɛɛ ka n'i dantigɛ jɛkulu kura sigita in gunga i b'a fɛ a ka baaraw ka kɛ cogo minnu na yɔrɔ kɔni minɛna ka fa dedew Gambi jamana denw na minnu da ye ka na faranfasiyaw di minnu fɛnɛ ta ye ka na u ka jɔrɔw jira minnu fɛnɛ ta ye u ka nisɔngoyaw ye k'o fɛnɛ jira Sane Fayi ale y'a jira k'a fɔ ale sɛbɛkɔrɔ lajabara Yahaya Jammeh ka lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen agence de renseignement fɛ Yahaya Jammeh ka fangaw daminɛw na ko ni nin jɛkulu tora ka sigi ko a na kɛ sababu ye fɛn minnu kɛra yala a ka se ka dɔ fɔ u rɔ a ko don min na Yahaya Jammeh ka lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen maaw bɛɛ minɛ ko a se ale ni minnu minɛna ɲɔgɔn fɛ k'u lankolondani 2 de bɔra k'u lebu o tɛmɛnen kɔfɛ ko kura de tun bɛ baratu dogoyɔrɔw la ka to ka o caro n'o kun kɛra bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ o kɔni tɛ ɲuman ye o tɛmɛnen kɔfɛ ko min ye tasuma kami ye k'o kun bɛ gɛrɛ u tuloden fɛnɛ na ko fɔ u ka kumaden
nin kun ye u lajabacogo de ye Yahaya Jammeh ka lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fɛ o kumana ko a ka fɛn min kɛra u la u da ka don la k'o fɔ Gambi ka den bɛɛ lajɛlen ye bawo minnu y'a kɛ u la o dɔw bɛ balo la n'a fɔra k'u n'olu dɔw ka jɛ k'u ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na bi ka kɛ n'a fɔ fɛn nɛgɛn dɛ a y'a ko a ka gɛlɛn a ko de kɔsɔn a ka laɲini ye nin jɛkulu min bɛna sigi sen kan a ka se ka fɛn fɔ fɛn min bɛ se faamu o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu dɔ ɲɔgɔnna ni olu dɔw a kɛra kasara ye u mɔ kɛnɛyako ta fan fɛ a dɔw kan ka se ka furakɛ ko kumana ko ni ko in sigilen kuntala jɛɲɛna wali kelen k'a sulu salala kana kɛ sababu ye ka maaw tɔɲɔ ko Gambi jamana dun kɔnɔ kabini fanga yɛlɛmana Gambi ka den yɛrɛ ti da la fiyewu ka fɔ da donna nin fɛn in na k'a bɛna kɛ n'a kɛn dɛ ko maa si ti da la o kumana olu ka laɲini kɔni ye ko in ka kɛ nka jɛkulu in kɔnɔ maaw y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛ kiiribulon wɛrɛ ye k'a fɔ u bɛ taa maa ka kiiri jaatigɛ u ka kuma de ye u ka ko de ye ka maaw lamɛn min kɛra min na k'o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ gafe ye k'o tɛnku jamana ɲɛmaaw la minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu kan ka nɔbɔ k'a sababu kɛ dalilu dɔw sera ka fɔ tɔɲɔnenw fɛ olu fɛnɛ ka a fara ɲɔgɔn kan ka taa di jamana ɲɛmaaw ma jamana ɲɛmaaw b'a bila kiiri tigilamaaw ka bolo kan ko n'u ma dɛsɛ ko baara min kɔni kalifar'u la ko u n'a kɛ ka se a da la. CEDEAO farafinna tilebiyanba jamana 15 ka tɔ don olu de bɛ surunani don na Togo jamana ɲɛmaaw ni fanga sinamatɔn dani naani ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye sango bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ka Togo jamana kalaya bibi na u sen bɛ ka ɲɔgɔn faamu n'o tɛ u kɛn kun bɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ ka u dakɔrɔw bɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna tilebiyanba jamana 15 tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a surunani doma minnu yera kɛnɛ kan u ye a jira k'a fɔ u sera ka faamuyaw sɔrɔ fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaa fɔra Ɲasigbe ka fa ani fanga sinamatɔn dani naani ma ɲɛmaaw k'u bɛɛ n'a kasa k'a fɔ ɛlɛni taa bɛ se ka kɛ kalata ye bawo fanga sinamatɔn kun b'a fɛ ka ban o den mɔ Gilbert Bawara ni ale ye Togo ministre min ɲɛsin bɛ forobabaarakow mɔ ale de fɛnɛ kɛn bɛ jamana tɔgɔlama ye sigikafɔ kɛnɛ kan a ko nin sen kalata min n'a bɛna kɛ ko bɛɛ de bɛna jɛ ka taa a la ko barisabu ka d'a kan ko bɛnkan dɔ sera ka sɔrɔ ni fanga sinamatɔnw ni ɲɔgɔn cɛ kalata la bɛ ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI kɔnɔ fanga sinamatɔnw kun kan ka jɔyɔrɔ min minɛ ye ni o ye jɔyɔrɔ 8 ye fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ u nana don o kɔnɔ k'o minɛ walasa kalata bi boloda Jean-Pierre Fabra ni ale fanga sinamatɔn ɲɛmaa ye ale y'o kɔrɔfɔ semaine diya o kumana min ye yɛlɛma donni ye jamana sariya sunba la ni u kama ko référendum ka yɛlɛma don fanga bondaw fɛnɛ na o baaraw kalataw bi kɛ yanni décembre kalo tile 20 cɛ nka a ti kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bilen ni o ye référendum ye a bɛ don wasabulo de kɔnɔ wasadenw bi u tɛgɛ kɔrɔta ala k'a kɛ bawo wasadenw de fɛnɛ ye jamanadenw nɔna bila ye o kumana min ye bakuruba la bɛn kɔni gɛn bɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni nka kalata labɛn ni jɛkulu fɛnɛ commission électorale nationale indépendante CENI ka baaraw kɔfɛ farafinna tilebiyanba jamana 15 tɔ CEDEAO fɛnɛ ye a lajɛ ka maa faamuyanenba dɔw fɛnɛ ta minnu bɛna na CENI dɛmɛ baara kɛcogo ɲuman na nka ɲininkali tɔ min bɛ yɔrɔ min o ye wasadenzigi karata o na se ka kɛ décembre kalo tile 20 wa a y'a bɛn kɔni ma se ka kɛ o yɔrɔ kɔni kan fɔlɔ nka fanga sinamatɔn ni jamana ɲɛmaayaso kɔni y'a yira k'a fɔ ɛlɛ ni gwɛlɛya tɛ fanw ni ɲɔgɔn cɛ bilen u sera ka bɛn fɔ la sa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu min ni o kɛra sababu ye ka yɛlɛma don Uganda jamana kɔnɔ Yoweri Museveni ka fanga ɲini jɛkulu don nka a taalen fanga na Uganda jamana kunna Yoweri Museveni maa bɛ maa la olu dɔw ye a jira k'a fɔ u n'a tɛ se ka ɲɔgɔn ganfɔ tabilala forobamugu la Yoweri Museveni ka fanga ni u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ka bɔ o ka girin olu dɔw y'u yɛrɛ ta ka taa bisimila minɛ Kongo Kinshasa Kongo bolo fanda n'a banda kɔnɔ u bɛ wele ko ADF mamurudɛn jɛkulu dɔ bi a ka cɛnniw bɛ ka caya a jirala k'a fɔ sibiri tɛmɛnen Kongo Kinshasa a kɔrɔ yanfa dugu min bɛ wele ko Beni ni a bɛ Nord Kivu mara la a y'a bin kɛra yenga jɛkulu kɔrɔnin fɛ min bɛ Kongo bolo in kɔnɔ ye ni o ye ADF ye ka maa 18 bɔnɛ a nin na maa nana maa sumanen dani naani vara ni ka surasi naani fɛnɛ fa min ye Babu Sentigi ye surasiya bina k'u ka Maka Azuke ye ale y'o kɔrɔfɔ sɛmɛndiya k'a jira k'a fɔ maa 9 fɛnɛ joginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye maa 700 ɲɔgɔn na ye o de fara Beningaw la nin mamurudɛn jɛkulu kɔrɔba in fɛ kabini san 2014 octobre kalo kana se sisan mɔ
aya Tanzanie jamana de ndani deru minnu fɛnɛ bɛ jɛnsɛlɛkɛna ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO kɔnɔ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ décembre kalo la n'olu bɔnɛna u nina a jarala k'a fɔ ni membre tilen jɛkulu kɔrɔ in de fɛnɛ don bibi na Congo ka denw kɔni kɛmɛ k'u ka nisɔngoyaw jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw ka lakanamaw dɛsɛn bɛ maa ninnu kɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ basigili jɛkulu min bɛ jɛnsɛlɛkɛna ni tɔnba Nations Unies tɔgɔ la ni o ye MONUSCO ye Congo k'o fɛnɛ dɛsɛn bɛ a jarala k'a fɔ ko in kɛra sibiri fitiri cafuluka ni waati ka taa don safu kɔnɔ aya min ye mugu ye olu bira ka taa se fɔ nɛgɛ ɲɛ falaki ma ni o ye 0 heure ye maramafɛn girimaw ni manganu olu kun bɛ ka mɛn fa bɛɛ lajɛlen la a ma ladɔnniya k'a fɔ Yoweri Museveni maa ninnu ni o de ma se ɲɛsigila Uganda jamana kɔnɔ ni u kɔni gɛmɛ ka Uganda bila kana bisimila minɛ kungo bolo fanda n'a banda kɔnɔ Congo Kinshasa beni yanfanw fɛ kabini san 1990 waatiw u kɔni ka cɛni bi to ka kɛ ka ɲɛsin Congo Kinshasa jamana mɔ a bɛ kɛ ka ɲɛsin Yoweri Museveni ka fanga fɛnɛ ma kuma dɔw la ji ye cɛni ba kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Tunisikaw fɛ yen u ka yɔrɔ min wele ko Cap Bon Tunisie ganya ka yanfa don min ye maa 4 ye o bɔnɛna nin na ɲɛnatigɛ 2 ani npogotigi 2 ji min ni a cunna Tunisikaw ka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a ji sɛbɛkɔrɔ bonyana kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bouargubukaw fɛ yen ni ani Tunisie faba Tunis cɛ kilomɛtiri 40 ani kilomɛtiri 5 ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ min ye lakanabaw ye olu kɔni ye wulikajɔw kɛ fa bɛɛ lajɛlen la min bɛ se k'a to maa minnu bɛ yen nɔ ni ji kɔni gɛmɛ k'olu koron olu bɛ se ka bɔ cogo min nka dɔw y'a jira fana k'a fɔ ji min ni ani fanga donna yɔrɔ in na dimanche sɔgɔmada yanfa ji in sina ka kɛ i n'a fɔ a ma tɛmɛ yen maaw bɛ ka u ka muɲukumanyakaw kɛ kokura an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bibi in na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ji in yɛrɛ nana ka se kisa min na milimɛtiri 197 ani 7 aya o de bina Tunisie ka nin don jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ jateminɛla ni o ye météo ye o kɛmɛ ka jira k'a fɔ Tunisie jamana tile worodugu yanba aya ni o ye a cɛncɛnma yɔrɔ fana ye ko sigima ka kɛ ka yen lajɛ ko baw ko jateminɛw kɛmɛ ka jira k'a fɔ ji fɛnɛ bɛ sɔn ka kunda yen nka o de kɔsɔn u ye labɛn fɛnɛ sabati min bɛ se k'a to yenmaw minnu bɛ diɲɛ siraw kan aya olu bɛ se ka yɔrɔ bila jɛnsɛlɛkɛna ni tɔnba Nations Unies ka ɲɔgɔn bɛ ba min ni a bɛ kɛ san o san siɲɛ 73 bi dayɛlɛ ka bɛn ni tarata septembre kalo tile 25 ye nka yan'o cɛ ntɛnɛn septembre kalo tile 24 jamana ɲɛmaw bira ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ameriki duguba la New York ni o ye jɛnsɛlɛkɛna ni tɔnba Nations Unies jabalaba ye jamana ɲɛmaw la farafina jamana ɲɛmaw bɛɛ barisabu ka da kan min ye kɛnɛba dɔ ye u bɛna sigi sen kan farafina ye nin sen jɛnsɛlɛkɛna ni tɔnba Nations Unies ka ɲɔgɔn bɛ ba in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ bɛ taa dayɛlɛ ntɛnɛn ni baara kunfɔlɔw ye kuma min ka bɛn ni septembre kalo tile 24 ye kuma o dira maa dɔw ma olu ka dantigɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Grâce Machel la Nelson Mandela Afrique du Sud jamana ɲɛma min fatura aya ale furumuso a fatura ka min do a kun o kumana o tɛmɛnen kɔfɛ farafina tɔma Union Africaine ɲɛma ni o ye Chad jamana de Musa Faki Mahamat ye o fɛnɛ kumana aya kɛnɛ min sigira bi kɛnɛ manganin do ka ɲɛsin bɛn ni basigi mɔ ni ka tɔgɔ da Nelson Mandela la n'a ma ɲa k'a fɔ ale ka cɛsiri bɛnkunbɛn bɛɛ de mɔ Afrique du Sud ka denw ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ kuma fanba bɛna kɛ fɛn min ye jɛnsɛlɛkɛna ni tɔnba Nations Unies jabala la o ye bɛn ni basigi diɲɛ ɲɛfɛ ani jɛnsɛlɛkɛna ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ nka maa minnu ye ko kɔni dafa ɲɛdɔnbaw ye olu y'a jira k'a fɔ maa man k'a fɔ k'i bɛ sigi ka o n'a ɲɔgɔnna koba makɔnɔ ka bɔ nin ɲɔgɔnkunbɛba in kɔrɔ fɔ n'a kɛra dakuruɲɛ kelen laseli u bɛ taa tila kuma min k'a fɔ a bɛ ɲini jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɛn ni basigi kɛ i taalan ye ko fɛn min b'o sɛmɛndiya olu bolo bibi in na jɛnsɛlɛkɛna ni tɔnba Nations Unies a laɲinina a ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin jɛkulu dɔw ma ka sendɛ kɛ ka sabu kɛ bɛnbaliya min bɛ dankɔrɔba duuru ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni u bɛ wele ko droit de veto tigiw Amérique Angleterre Chine Russie ni Faransi aya G5 Sahel misaliyala u y'a jira k'a fɔ a kun ɲinina u fɛ jamana duuru minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan Mali Mauritanie Burkina Niger ani Chad ko k'o kɔkɔrɔmadon ni nafolo ye o sendɛ ɲɛ sɔrɔ Faransi jamana kun ye duuru a kɔrɔ ka ɲɔnin cogo bɛɛ lajɛlen la k'a bɛ taa se fɔ ayiwa sanfɛlaw la walasa dɛmɛ ka kɛ ka dɛsɛ bɛɛ y'i muru kurun dagoya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Amérique jamana y'a jira k'a fɔ nafolo tɛ u bolo ka don a ko da fɛ kabini o kɛra bɛɛ y'i fari fa dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ layidu minnu fɛnɛ taara Belgique faba la Bruxelles la
ɲɔngume senfɛ k'o bɛ kɛ G5 Sahel fɛnɛ ye o wari fɛnɛ sumaya bɛ nali la don nataw la nafolo minnu fɛnɛ kan ka don a da fɛ k'o si sen tɛ ɲɛnabɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini fana jɛnsɛlikɛla ni tɔnba Nations Unies fɛ fana ko ka basigilijɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ MINUSMA ka o kɔrɔ don ka nikura fiyɛ a la bamajiya wale kɛlɛli bɛ se ka kɛ a taala ɲɛ a y'a k'o fɛnɛ sen tɛ ɲɛ sɔrɔ o kumana ko ɲɔngunbɛ min bɛna kɛ araba nata a y'a k'i b'a ye k'a fɔ o tɛ taa kuma foyi kan fɔ minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ kuma k'a bɛ sɔn ka kɛ o de ye Centrafricains fɛnɛ fɛ yen MINUSCA min bɛ yen ni o ye basigilijɛkulu fɛnɛ ye alamisa u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛ bara kɔnɔ ko huis clos a y'a ko o n'a ɲɔgɔnna nisɔndiya ko ba fɛnɛ tɛna bɔ o fɛnɛ kɔnɔ bari sabu ka d'a ka Faransi jamana ani Rusila jamana sen tɛ bɛn kan kelen kan MINUSCA dɛmɛjuguw la dɔw y'a yɛrɛ fana k'a fɔ Congo Kinshasakaw fɛ yen ni o ye MONUSCO ye diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies basigilijɛkulu min bɛ yen Congo Kinshasako kɛ de fɛ yɛrɛ de ko tɛ e fɛ ko tɛ ni maa de ka sigi MONUSCO ko yɛrɛ de kunga ko ni a ma ɲa k'a fɔ olu ka lajɛ bila n bɛ juma na MONUSCO kunga ko jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen ka fara diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies kan ko olu fɛnɛ bɛ sɔn k'o ɲɔngɔnbɛ fɛnɛ bɔ a ma Tanzanie jamana kɔnɔ kuru dɔ dafirila kuru in kun bɛ ka taa fa min fɛ gun fila de don ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma nka gun fila ninnu dala ye ɲɔgɔn ye kuru in bɛ taa surunya tuma min na kuru in dafirila nka jateminɛw ye a jira k'a fɔ kuru in sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ kun bɛ de doni min n'a kan k'o ta a kun ka ca n'o ye sigiyɔrɔma 3 o kumana min ye maa 200 ani maa 20 ani maa 4 o de bɔnɛna a nin na Tanzanikaw fɛ jamana ɲɛmaaw minisiri ɲɛmaa bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka fara jamanadenw kan ka lajɛ ka tile 4 da k'o kɛ tasibila ye darapow olu tɛ felenfalan olu farifalen bɛ to dɔ ye min ye sukɛsiw olu fɛ yen min ye fure ye a bɛ bila jirifɛrɛw minnu kɔnɔ ni o ye cercueil ye o tandara k'o da ni ka o kɛ tasibila ye tɔw minnu bɛ yen ni soma yera olu la bɛɛ taara n'i ka maa ye ka taa a ka janajaw kɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ minisiri ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ maa 224 minnu jatigiw b'u bolo maa 126 ye musow ye 71 ye cɛw ye 17 ye npogotigiw ye 10 ye cɛmaninw ye 41 olu kɔni sera ka kisi min ye Tanzania ɲɛmaa John Magufuli ye ale y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw na dayɛlɛ ko min kɛra ko in sababu ye nka yanni o kɔni jɛ jɛkulu min ɲɛsinnen don jikandama kow ma o jɛkulu kɔni bɛ ti fɔlɔ k'a maa bɛɛ lajɛlen bila ka bɔ baara la kuru in dɔgɔdalen kun don Tanzania jamana ɲɛmaa fɔlɔ la min ye yɛrɛmahɔrɔnya tutigɛ Julius Nyerere a tun bɛ ka bɔ Ukara ka taa Ukerewe bawo minɛnw bɛ taa san yen de ka segin Ukara u surunyane danga la tuma min na kuru in kɔni yɛlɛmana nka n'a ma ɲa ka bɔ farafinna kɔnɔ maa caman tɛ nɔnikɛla ye o de y'a to ni cɛn da cayara nin ye kɛra Tanzanikaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ senando la Coupe du Mali tako 58 bawo ni yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli de bi sanga ni ɲɔgɔn ye don min na yɛrɛmahɔrɔnya bɛ ta nin jɔnjɔn in fɛnɛ dara Coupe du Mali tira an ka jamana kɔnɔ kunnafoniw ye a jira dimanche septembre kalo tile 23 Boubacar Traoré ni Seydou Ɲare ka fɔla k'a fɔ joliba AC ni Stade Malien de Bamako de kun bɛ ɲɔgɔn na 2-1 jɛmaw y'o kɛ bilenmaw na Stade Malien kanu na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye maître Jean-Claude Sidibe ye ni ale farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka jamana ɲɛmaa jɔyɔrɔ fa an ka jɛ ka ɲɛmadan sɔrɔlenw fɛ. Dolanci in kɛra dolanci gɛlɛnba ye tɔn 2 ani ɲɔgɔn cɛla la dolanci daminɛ sanga 30 ɲɔgɔn na an y'o kɛ min ye koba amo ye fan 2 si bɛɛ lajɛlen fɛ sanga 31 na wagati Stade Malien de Bamako na ale donfili ye jɛma olu ka wuli ka jɔ fari bina bolo da min ye u bɛ celu sɔrɔ ka don Musa Kone Kofi fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sadio Gassama ka baara ɲuman dɔ sen fɛ kɔfɛ joliba ACMAO olu fɛnɛ tinu u sigi k'u bolo da sen kan ten fɛnɛ bɛ dɔ fara ka wuli ka jɔ kan o bɛ kɛ sababu ye min y'u ka Guinéen min bɛ n'u kama Nabi Souma ale bɛ dasi 18 kɔnɔna na Stade Malien défenseur fɛ jalatigɛba ale bɛ ngɔ yira min ye Mohamed Ɲanpugi Sise ale b'o tan
k'o bila cɛli kɔnɔna na sɛgɛnnafiɲɛbɔ bila ka 1 ani 1 sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnnen Stade Malien de Bamako dolantanaw jɔcogo bɛna ɲɛ terrain kɔnɔna na u b'u jɔ kɔfɛ ka Joliba AC denmisɛnninw kɔnɔ nka ka to ka fɔnkɔ k'u la min b'a to u bɛ se ka ko dɔ kɛ o bɛ kɛ sababu ye ballon fanba bɛ taa stade ka kan kɔnɔna na nka o tɛna se ka fɛnba di ka sababu kɛ Joliba ɲɛfɛmaw sen da tɛna ja jɔda la nka an bɛ t'o sigi la fo kana se dolanci ban wagati ma min ye Stade Malien maaw u bɛ na ngɔyi sɔrɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Kulubali ale b'o tan k'o bila cɛliw kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye stade bɛ se b'a sɔrɔ 2 ani 1 vraiment ɲani ka kuma n bɛ Ala fo k'Ala barikada k'an bangebagaw fo k'an ka supporters fo k'an ka dirigeants fo vraiment kuma foyi tɛ ne bolo nisɔndiya kɔrɔ bɛɛ b'a dɔn Joliba ye stade balontan nɔgɔman tɛ ni Ala ye victoire nɔgɔya an ye balontigɛlɛya kɔnɔna la kuma kelen m'an fo dɔrɔn k'Ala fo k'Ala barikada bon solidarité an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma on a crié à nous a banna dɔrɔn y'a kɛ solidarité an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Ala o match ɲ'an bolo an kun b'a dɔn match ka gɛlɛn an b'a dɔn match ka gɛlɛn parce que stade Joliba match ɲɔgɔn tɛ bon surtout olu ye exploit min kɛ stade m'o kɛ ɲina donc il fallait que coûte à coûte an ka se ka nin trophée remporter pour que ka se ka nisɔndiya di club ma min ɲana an bolo bi je pense que bantana y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma terrain kan u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma malgré que compétition bat tout là par rapport au Joliba je pense que u ka solidarité garder k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma défensivement et offensivement. Bon, vraiment, bon, on a ta lajɛ mun ma ɲ'an bolo vraiment an espérer la k'a fɔ k'an bɛ essayer à engager faut essayer de confiance sɔrɔ an ka ballontan na vraiment fɛn min kɔni bɛ ne bolo k'a fɔ bi vraiment déception de b'anw na bi an filɛ yɔrɔ min na mais ballontan de don an b'a bila ballontan canal kɔnɔ an b'a essayer ka baara kɛ pour que au moins don n'a nataw la ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ sinon vraiment a fɔli ka gɛlɛn dɔɔni quoi an filɛ yɔrɔ min na ballontan kuma fɔli ka gɛlɛn dɔɔni an kɔni déception dɔrɔn de b'an na sisan jigilatigɛ b'an na sisan. Bon, vraiment, on ma chance sur la gagne. On ma chance sur vraiment. Sinon, un ballon temps jusqu'à la fin. Oui, chance sur le bidon, donc on ma chance de sur. Un ballon temps peut dominer. On forme et ça de vraiment. Oui, chance de sur le bim sur le donc. Bon, vraiment, regarde Babenina, ne reflet. Ne me fait un coup de mal sur le nare. N'a carré de on a coup de mal sur le follow. Mais Allah a décidé de trouver là quoi. Mais Ala faut ka barikada vraiment ça équipe ɲanama do jeu kɛra fair play la an ye ɲɔgɔn respecté ka ballon tan quoi. Ben ne t'a fɔ n ko fɛn ma ɲa parce que u kun kan ka mun kɛ o y'a kɛ mais n y'o de fɔ penalty min fiyɛra ballon tan laban na penalty do penalty tɛ ne t'a dɔn mais ballon tannaw kun kan ka mun kɛ o y'o kɛ donc ne b'u féliciter voilà. Stade ka nin seba in a bɛ wusaya ma a bɛ kɛ sababu ye min ye CFA wari miliyɔn 10 a b'o bila poche kɔnɔna na Joliba AC ale min dasira final la CFA wari miliyɔn 5 ale b'o sɔrɔ Nabi Suma n'ale bɛ ballon tan Joliba AC la ale kɛra finali ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye 500 o taara ka di ale ma. Marabolo Gale Kayi Marado Bafla bɛ cercle la manantalikaw fɛ yen ko PRVM faso ko fanga ɲini dɔ ka jɔnjɔ dale yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli sangumɛ ɲaɲani kadara kɔnɔ septembre kalo tile 22 o tira sibiri tɛmɛnen manantalikaw fɛ yen nɔ u ka ndolati kɛnɛ kan min denbaya kunbɛ Sanba Kulibali bolo ni ale ye fanga ɲini dɔ PRVM faso ko secrétaire général ye Bafla bɛ kaw fɛ amalodnya k'a fɔ AS Manantali ale ye sebaya ta aya Bajo ke kan olu fila de taara ɲɔgɔn sɔrɔ barabila fɔli kɛnɛ kan AS Manantali fila aya Bajo ke o ka falaki Amadou Diallo ni Abdoulaye Sugudogo tun bɛ Seri Fila TV Jabarani tɔgɔ la kuma ka bɛ lase maa min fɛ Boubacar Traoré infri. Ni dulanci kun kelen do ka min ye AS Manantali na ale donfini ye nuguji ni fiman ye AS Bajoke n'olu donfini ye jɛman ni fiman k'olu bila ɲɔgɔn na wa a dulanci denfaya kun bɛ Sanba Kulubali bolo ni ale PRVM fasoko secrétaire général n'o y'a gafetigi wa a wolodugu mɔdugu o ye Mayina ye dulanci kɛra dulanci dumanba ye jama bɔra wa n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ coup d'envoi symbolique tɛmɛnen kɔ ka bɔ dulanci kɔnɔna na min ye AS Manantali maaw olu ka wulikajɔ fari bɛna bolo da o bɛna celu sɔrɔ ka don Ibrahim Damile fɛ an bɛ t'o sigi la AS Bajoke maaw olu tɛ sɔn u bɛ dɔ fara ka wulikajɔ kan nka o tɛ foyi bɔ sɛdenni sɔngɔ la sanga 25 na Ibrahima Damile a bɛna bi filanan sɔrɔ ka don min ye AS Manantali maaw kanu na an b'a ye k'a fɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ bila o kan sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnnen sa bɛɛ lajɛlen kɔni b'i jija min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ndolantan fila ani ɲɔgɔn cɛla la min b'a to o bɛ se ka ko kɛ nka o tɛ foyi bɔ ko tagabolo la ndolanci bɛ bila o kan fila ani kanakolo ka taa AS Manantali maaw kanu na. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ballon in bɔra faso ko fanfɛla de la c'est une coupe que le parti a engagé parti de a engagé vraiment an sɔnna a ka
a ka continuer kudei comme ça parti be avec toko sore hein ko ba don fana que le parti là avait existé quoi. Donc vraiment ne be commission faut kosbe la commission nous a organisé ne be faut kosbe sur la couverture de leur président. Vraiment c'est une très bonne chose. Albi anga njanto nyona kubu indara chemu fe mo mi pare no de Samba Coulibaly ale de kera sababu ka kubu infem beta adisi la ka kubu de problème de wansi beta mais bibi na ata kunyuma na wala sa jenu be fara nyogonga donc a fo jenu na ko jenu ko wakati sera anga wuli ka mbolo di nyogoma wakati sera anga jo jamana yi anga cercle développement la o bisa ka tugum na fan jenu de ka fara nyogonga quoi donc kubu organisera fara nyogonga o kumune ko ndala ane Samba fakele bakele parce que abekara sabu kele ni kama donc parce que ka paranu anyana o ina ko from ke depuis Souleymane Guiraga ko la fo kana se perdanina fo na se ni watina vraiment bara ko nyana on ba fo ka wala nyuma don nous les jeunes vraiment ni ñogona initiative nous sera ka andemen ñogona chamana c'est bon donc an koni wodi anga zen wodi anga lañiniwe donc ko to ka an zenu fara ñogonga anga ben donc parti kanu be mo chamana ya mais yaro jama fleni mo chamande nana donc vraiment an ba ñinu fe u kan deme anga ben donc ka initiative fere pour que zenu ka fara ñogonga final diara fa diara ni ngana ka sien folo ngana ka sien laban vraiment na ko na sera ka an deme jeunesse fara beka sera ko bana bon en même temps ka se ka deme ka manantalian ni ngana ka édition folo ala kana ka flana quoi aga chamanke o de kada vraiment sport kada mais comité de vacances fait donc ne ale adam ne temps vraiment na sera ka continuer akada quoi o de vraiment ne ko nga foli baye nga foli ben jamana bafinga be nga équipe fara ani misura bi nga foli bu be kama wakila jigi ka fo perven faso ko gafe tigi aya ira ka fo ani sonjara kosebe ni dulanci nanga ate dani ma abanyini mi manantali demsenu fe u ka se ka ke kelenye ka fara nyogon kan min ba to sininya sigi o be se ka basigi jamana konnana ambe folo ka manantali autorité fo notamment CB ani manantali maire ka fara kunya maire kan u be bora u ka dugula kana balantin naje et ambe jeunesse fo parti jeunesse min be Bamafelia donc olu de a organisé balontane anyu deme balontane akara ni sonja bay akila ni ankle tan ko wa competition na nga final be na manantali ani bajokema nga manantali se soro fla ani kanagolo donc mais am se ka fo fasoko demsenu de se soro am se ka fo manantali demsenu de se soro sabla quel que soit le score am se ka fo de gaina donc nala sona ni édition follow de nintna ke alabain amangi ni alafe sanwre amanyo na fena organiser sabla ni sonjalen do biye 22 septembre ambalaka fene ko kana to demsenu tala nala sona kanga top secret ko fene ambela du duma ka fo donna na tawla amna top secret ke jan fene ambe secrétaire général fo ka fasoko bureau be fo ka bi fene anni sonjara sabla were nya bala fino nyigina do sanana nga obela antora ka balona ja kara balon tan duma bay merci alaka ambe sanwre ma aketo ba ka salama mamadu ambe duwa de ke ko alaka sanwre ta o fene iran o de fana bi danzigi bamananga kunnafoni na min farala ɲɔgɔn ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma in fɛnɛ ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamananga kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka fɔ ne Bacili don yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.